balema ko dɔ kɛra Mali la bi ale Segu Tunkara ɲaji de bɔ an ka jɛ an ka nin video lajɛ fɔlɔ n bɛ ka kuma fɛ bi dimanche 14 juin 2026 aw ni an ka jɛ an ka nin kumakan lamɛn fɔlɔ mɔgɔnifin man ka dutigi la maloya tan dɛ nga émission dɔ sen fɛ n y'a fɔ n donna cité administrative kɔnɔ ka sɔrɔ ma contrôler n ye sika don yen baara kɛ cogo la kuma in tɛ tiɲɛ ye a don ma se n yɛrɛ n bɛ yafa deliw fɛ plainte donna n kama a ko la enquête kɔnɔ n jalakira n sɔnna k'a fɔ n ye faute professionnelle juguman ba kɛ nga nin fausse information in tun bɛna fiɲɛ bila an ka force de sécurité ka sɛbɛ an'u ka cɛsiri la u ka baara kɔnɔ n bɛ layidu ta bi k'a fɔ n tɛ kunnafoni kolon ani kunnafoni sɛgɛsɛgɛbali cari kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ tali kɛ force de sécurité ka baara la n bɛ maison de la presse président fo ani maa o maa ye n dɛmɛ ani ka n bilasira nin ko in na aw ni ce. aw bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan u y'a bila a ka bɔ de k'a fɔ k'ale ye nkalon tigɛ nin de bɛ mɔri la quoi depuis Asimi nana fanga la nin ko ninnu de bɛ yen quoi ça k'i la maloya olu yɛrɛ ka vidéo minnu bɛ tile ka nkalon nɔrɔ mɔgɔw la u ye nkalon nɔrɔ maliyɛn den tɔw la parce que petini filɛ nin ye Bokum neutralité b'ale la ni mɔgɔ mɔgɔ ko ne ta tɛ mɔgɔ ko ye quoi ne ta ye dɔrɔn n bɛ fɛ dɔrɔn n ka hakilina ta n tɛ Asimi fɛ n tɛ Asimi contre la mais n tɛ Asimi mɔgɔ ye quoi i n'a fɔ mɔgɔw tɔw bɛ tugu a kɔ cogo min n t'o mɔgɔ ye mais n bɛ to n ka logique kɔnɔ n bɛ kɛ neutre ye quoi u t'o mɔgɔw fɛ ni petini y'o mɔgɔ dɔ de ale tɛ dundun fɔla ye quoi journaliste alimentaire minnu bɛ tugu fanga kɔ ka wari d'u ma k'u faga ale t'o mɔgɔ ye quoi pour le moment dɛ n tɛ sini dɔn dɛ bon o ye cɛnni nabɔ kalama n bɛ kuma kelen fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali journaliste bɛɛ a y'a kɔlɔsi dɛ u bɛ ka défaite mun kɛ u bɛ ka turu da u dɛsɛra u ko k'u bɛ Mali la kana u ye Kidali perdu Mali tɔ bɛɛ bɛ ka perdu bolo journaliste a y'a ka kuma bɛɛ fɔ a ye sécurité ko kuma bɔ a la o ne ka conseil ka da wallahi billahi ninnu bɛ fɛ ninnu ye u ka ko tiɲɛnen b'u bolo u bɛ fɛ ka turu da mɔgɔ dɔ de kun wallahi billahi u bɛ fɛ ka turu da dɔ de kun u dɛsɛra de koyi solution t'u bolo Mali ko la bilen u bɛ ka taa bi mɔgɔw kan o de kosɔn ne b'a fɔ journaliste mɔgɔ n'i bɛ Mali kɔnɔ i kuma cogo dɔn an minnu bɛ Mali kɔfɛ an bɛ se ka kuma mais ne Segu Tunkara ka ala deli tɛ Mali ka bi u filɛ ka cɛnni na maloya cogoya min na tan a kɛra maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw kun bɛ se ka petini wele i ye kuma mun fɔ i ka émission dɔ se i b'a essayer ka dilan cogo dɔ la aw kun bɛ se ka fɔ cɛnni ɲɛna a ka fɔ bon an ye kuma fɔ fili dɔ kɛra la bon a bɛ ta mais n ye nkalon cɛnni filɛ ka kuma cogoya min na tan a bɛ k'a yɛrɛ de kɛ i n'a fɔ a ye fausse information di a m'a kɛ i n'a fɔ fili don dɛ a ye fausse information di u ye a ye kumara cogoya min na de a bɛɛ ni ala cɛ u y'a don a da de ni kuranɛ cɛ ne bɛ ninnu dɔn ninnu y'a don a da de bon a ye cɛnni ka crédibilité de tiɲɛ tan petini wuli wagati bɛɛ bɛ ka boli a nɔfɛ bɛɛ bɛ boli ka taa petini ka plateau la mais bi a ye petini a y'a détruit walayi nin bɛ se ka kuma cogo jumɛn ni nin kumana sa hali n'a ye kuma ɲɛnama fɔ mɔgɔw bɛ sigi a la a y'a détruit petini kun bɛ se ka dilan tan bon o bɛ ne la Mali kɔnɔ dɛ maa maa n'i bɛ ka wuli u b'i détruit ni ma ka di u b'i la u b'i mangoya depuis u nana u ye mɔgɔba bɛɛ kɛ mɔgɔnin ye walayi mɔgɔ lankolon mɔgɔ balagosi bɛɛ le cerveau y'a kuma ni fɔ depuis ninnu nana fanga la u bɛ nin jouer nin de la ni e t'olu ka kan na yafa tɛ kɛ e ka foyi ma olu ka vidéo minnu bɛ tile ka nkalon dɔrɔn adamadenw na u tɛ minɛ o don a y'a to ala y'u bon ni kɛwale minnu filɛ ka kɛ tan maa ma baara bɛ ka ara u ye cɛ la maloya tan nin vidéo in bɛ nin suit fo ka s'a saya don ma hali nin denw u bɛ nin vidéo yira u la mɔgɔninfin man ka mɔgɔ la maloya tan cogoya la mɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔrɔsi ninnu de ka baara don dɛ a programme minnu bɛ ka cɛnni bila ka kɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔsiw de ka baara la mɔgɔ la maloya u dɛsɛra jamana kɔrɔ kuma fitini u b'a fɔ k'e bɛ fɛ ka sɔrɔsiw démoraliser a bɛ fɛ ka na ni jamana ci kuma de b'a da ka k'i n'a fɔ kuma bɛ ka bɔ i la marifakisɛ de b'o la n bɛ mun fɔ an ɲɛna u dɛsɛra
u bɛ ka turu da yɔrɔ de ɲini mɔgɔ kun a y'aw kɔlɔsi dɛ aw kana kuma sécurité ko fan fan Mali journaliste bɛ k'i méfier a la parce que ko tɔ ne Bina ka mɔgɔw ye cogo min na Bina ka mɔgɔ bɛna tiɲɛni kɛ tile 2 nan ala tɛmɛ Asimi b'a kalama il le sait très bien aw minnu ye journaliste ye hali n'u taara Bamako minɛ ka don Bamako kɔnɔ a y'aw makun a kana fɔ wallahi ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na ne tɛ fɛ ne ye petini wuli cogo ni quoi ko ka di bɛɛ ye quoi bɛɛ bɛ taa ka plateau la bɛɛ bɛ kuma u filɛ k'o fana la wuli k'o la maloya tan k'o bila u ka fɔ k'ale ye mɔgɔ lankolon de ye ale de ye nin kɛ ale kun man ka nin fɔ ale ye nin fɔ tiɲɛ t'a la ni ye mɔgɔ yɛrɛ bila k'a fɔ ko n ye nin fɔ tiɲɛ t'a la cɛ est-ce que o bɛ se ka kuma bilen hɔrɔnya la cɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ la maloya bon u bɛ nin dɔrɔn na ye depuis ye fanga ta u bɛ nin dɔrɔn na k'a sɔrɔ u jogo ka jugu ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ta ye u bɛ jɛnɛya kɛ hali u ka bureau kɔnɔna la ni kɔrɔnɛ cɛ ni sɔrɔsiw bɛ jɛnɛya kɛ hali u ka bureau kɔnɔ u jogo ka jugu ni ala ka danfɛn bɛɛ ye ni sɔrɔsiw bɛ muso fali ɲɔgɔn cɛ ni kɔrɔnɛ cɛ a perevu bɛ ne bolo dɛ sɔrɔsi muso kelen an b'a tigi dɔn dɛ n bɛ indication dɔ di yɛrɛ Mali a tigi kun bɛ gouvernement yɛrɛ la muso de fana don a bɛɛ ni ala cɛ ani sɔrɔsi 3 de bɔra généraux 3 a bɛɛ tɛmɛra n'a ye a bɛɛ tɛmɛra n'a ye très bien même bɛɛ b'a tigi dɔn fana ne sutara tɛ ne ta la bilen dɛ hali wulu tɛ sɔn o ma muso kelen u sodoro c'est à dire ala diɲɛ jogo jugu tɛ yen mun tɛ ninnu na e m'a ye Mali bɛ ka sigi depuis donna ni manamana ko na dɔrɔn ala y'u garisɛgɛ i ye maa ye ko jɛnɛya ka d'a ye hali n'i y'a bila hali n'i ka entreprise dayɛlɛ n'i ye jɛnɛyakɛla k'i ka directeur ye i ka entreprise bɛ bi a bɛɛ ni ala na kira cɛ n'i y'a butigi dayɛlɛ ko dɔ k'i ka butigi feere ni jɛnɛyakɛla don n'i ka butigi ma bi i ka fuma tu ɲamɔgɔ di ala ma barika don jɛnɛyakɛla la ninnu donna jɛnɛya la dɔrɔn u binna u tɔgɔ tununa ye ko Mali wari u bɛ nin dɔrɔn de la ka journaliste la maloya ne kɛ ne conseil di Mali journaliste bɛɛ ma dɛ ala sago aw sago a y'aw sen bɔ hali ni missile de cira Bamako kɔnɔ a kana bila ka journaux la k'a kɛra Bamako kɔnɔ a y'aw tulo ci a kan pewu parce que Asimi bɛ ka dɛsɛ de u bɛ fɛ ka c'est à dire jakuma tɛ se ka fɔ wɛrɛ la ko ɲina in kinda la u sera nin niveau de la u ye mun kɛ petit na digira la quoi u ye petit na maloya trop yi cɛ non ka petit na maloya cɛ ne maloya ye dɛ ça c'est la honte o bɛ nin dɔrɔn la kila maloya juguya u ye fanga ninnu ye kafiri deya mun kɛ fanga in kɔnɔ Mali mɔgɔ si ma nana ko mun y'a kɛ u ye mɔgɔba bɛɛ bɛɛ y'a kuma ni fɔ dɛ bɛɛ y'a kuma ni fɔ a video filɛ nin an ka video kala an ka bɛɛ lamɛn fɔlɔ yanni an ka bɔ video yɛrɛ la fɔlɔ bɛɛ le cerveau y'a fɔ dɛ a b'a kɛ to quoi je pense que a video kan ka sɔrɔ yan bɛɛ y'a fɔ dɛ an ka jɛ an ka bɛɛ lamɛn fɔlɔ Irimer lamɛn a bɛ lamɛn i bɛ mun sɔrɔ o kɔnɔ de muso ci mɔgɔw ma yan fɛ ni yan fɛ ko fitinin mouvement kiri k'a créé o nin ye mun ye nin ye mun de ye nin ye mun ye u ka jɔ quoi an bɛ k'an ka jamana ɲini tuma min ɲɔgɔnlɔn kulonkɛ de bɛ yen quoi ne ɲɛ bɛ kulonkɛ de la quoi walahi ne ɲɛ bɛ min na nin ye kulonkɛ de ye ne b'a fɔ n ko révolution ko ni 100 pas don n ko Mali ye 15 pas de kɛ les 15% de la lutte an sera k'o de réaliser mais je constate que les gars sont en train de vendre la peau de l'eau avant de l'abattre. U ma wara fa mais u bɛ ka wolo tɛrɛ mais ko n'an y'a faga an b'a golo di na an b'a di na an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan mɔgɔw ɲagarilen don ko mɔgɔw bolo ko kɛlɛ gagnera de walayi n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ ko Mali kɛlɛ gagnera e mun ye de min yɛrɛ bɛ sen na sisan mɔgɔ lankolon tanu mɔgɔba kɛlɛ janfa o alimami o de bangenen don Mali kɔnɔ o bɛ an tami n'o ye dɛ an tami n'o ye oui janfa o de bangenen don bi Mali kɔnɔ a mɔgɔ lankolon ta k'u b'olu yanga f'u bɛ kuma Irimer o de ye information ye Mali kɔnɔ le plan ye nin t'an gagné wallahi nin t'an gagné ça va nous conduire à l'échec et la révolution n'a pas droit à l'échec an ye kunnama min sɔrɔ bi Mali répételen don diɲɛ fan bɛɛ an ka ɲi ka avancer de quoi mais min bɛ sen na nin ye tan nin tɛ quoi oui nin tɛ dɛ. Voilà ala ka tiɲɛ bange aw kan bɛn
ne ma ɲugun